L'Amérique jamanakuntigi Joe Biden ye laseli kɛ araba la ko dolari 10 ɲɔgɔnna bena bɔ jamanaden minnu be u ka kalan musakaw juru sarali bolo kan ka juru la. U ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na l'Amérique jamana ye dolari miliyari 3 ɲɔgɔnna dɛmɛ kɛ Ukraine jamana ye u be u ka dɛmɛ kunba jate bila dolari miliyari 13 ni dɔɔni na kabini fitinɛ daminɛna. Foroba kiritigɛlaw ye IDAO mara bali ka kɔnɔtiɲɛ kɔni sariyaw lawaleyaliw kɛ musokɔnɔmaw minnu be gwɛlɛya n'u mago be furakɛli telimanw na ka san 1986 foroba hakɛ dɔ be yamariya tun di ka furakɛli lase lapitanisow kɔnɔna na musokɔnɔma dɔw ma hali n'u kɔnɔ tiɲɛnen don. Uvalde, Texas mara kalansokulu ye lɔkɔliso polisi ɲɛmɔgɔ gɛn ka bɔ baara la arabadon na ka da a ka kɔlɔsilibaliya kan kalanden 19 ne u ka karamɔgɔ ka fagali la marifatigi dɔ fɛ u ka kalanso kɔnɔna na mɛ kalo tɛmɛnin na. Foroba kiriso ye Los Angeles mara ɲangini dolari miliyɔn 16 sarali ye Kobe Bryant furumuso ye ka da a kan k'u ye a cɛ su ja talenw labila bɔlɔlɔ sira dɔw kan san 2020 waati la.